Yasa ka se ka kunnafoni jɔnjɔn di fasodenw ma ka taa lankana ko taabolo kan ani kunbɛnbɛn min bilara sen kan yasa ka se ka fɔ jɛnkulu maramafɛntigiw ye olu ka marifaw bila n'an ko dialogue social. Burkina Faso ka gouvernement ye ministre 2 sugandi minnu nana baro kɛ ni kunnafonidilaw ye. O ye ministre min bɛ lankana ko kunna Aimé Barthélémy Sempore ani ministre min bɛ fasodenw ka kunbɛnbɛn ko dakelenya n'an ko réconciliation nationale ale ye Yero Boli ye. Lankana ko ka ministre Barthélémy Sempore y'a yira ko finitigiw bɛ o yɛrɛ labɛnna ka se ka o yɛrɛ yɛrɛkɛ jamana fan 4 bɛɛ ra ani ko ɲani dɔɔni o bɛna kɛlɛkɛminɛn kuraw sɔrɔ. La réorganisation opérationnelle de l'action militaro-sécuritaire. Gouvernement y'a fɔ bi ko tagamatɔ nin a b'a ban tuma na an bɛ kɛlɛkɛminɛnw kɔnɔna koman dɔw kɛra a bɛ sira kan a bɛ nana gouvernement fana y'a fɔ ko ɲani dɔɔni an ka armée bɛna fangaba sɔrɔ fangaba min bɛna kɛ an bɛna se ka an ka dugu nin bɛɛ minɛ ka se ka kɛlɛ kɛ ni terroriste ninnu ye ɲanama. Ministre Yero Boli ale y'a da la kunbɛnbɛn min yaalala ka bɔ Burkina flancɛ fanga ɲɛma fɛ Paul Henri Sandaogo Damiba yasa ka fɔ jɛnkulu maramafɛntigiw ye k'olu ka marifaw bila. Ministre de la réconciliation Yero Boli y'a fɔ ko min bɛ fɛ ka marifa bila ka sɔkɔ ka na an ka dugu la ka sɔkɔ ka na si n'u ka mɔgɔw ye o bɛ se ka marifa bila ka sɔkɔ ka na sabari bɛna d'o ma an bɛna filɛ an bɛna kɛ cogoyasi min na o ka se ka sɔkɔ ka na so. Gouvernement ka dalaminɛ ministre Lionel Bilgo ale y'a yira ko fasodenw kɛ k'a faamu ko min ye baasiba ye an bɛɛ ma bi o le ye lankana ko ye o le kosɔn ale ko fasodenw bɛɛ ka o ka wurukuwurukuw dabila ka o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Gouvernement fana y'a fɔ ko an n'u Burkina bɛ denmisɛn ninnu n'an ma jɛ ɲɔgɔn na n'an ma bolo di ɲɔgɔn na ka se ka kɛlɛ nin kɛ k'an ka dugu minɛ ka kuma fɔgɔ ninnu to yen yɔrɔ kelen an ka kɛlɛ misɛnmisɛn ninnu o t'an nafa an bɛ fɛn min fɛ an ka jɛ ɲɔgɔn na ka bolo di ɲɔgɔn na ka se ka dugu nin minɛ n'an nana dugu nin minɛ ni lafiya nana kɛ an bɛ kɛlɛ misɛn minnu na an bɛ se k'o kɛ an bɛ se k'o kuma fɔ. Kamasɔrɔ gouvernement tun bɛ nin ɲɛfɔli kɛra ka taa jamana taabolo kan fandara wɛrɛ la o tun bɛ dumuni ani wari tilanna maa minnu y'u ka sigidaw bila ka taa o yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.